k'a sɔrɔ min ni labɛn bɔra la kuma ka ca dɛ. Kabako. Ablaye. Naam. Ni maa bɛ kow kɛ. U kɛ waati jateminɛ. K'u kɛcogo dɔn. Ani u kan ka kɛ ni fɛɛrɛ min olu jateminɛ. N'o tɛ kuma dɔn. I bɛ sarajugu cɛ. I bɛ sarajugu cɛ Ablaye. Donc ja sugu kuma na. Sugu kuma na. Bamanan bon ni seli ye foli dɔ ni yafa dɔ ye bin b'a fɔ i ka yafa ma. Ablaye o diyara n ye. N b'a fɔ Ala ka san wɛrɛ yɛrɛ yira. Amina. Ka yira kɛnɛya la. Amina. Ka yira denbatigiya la. Amina. Nisɔndiya la. Amina. Hɛrɛ la. Amina. Ani kɛnɛya ani si ɲuman. Amina. Donc san kelen an bɛ kuma. Kuma ye gasi ye. An bɛ se ka dɔ fɔ k'a sɔrɔ i tɔɔrɔ k'a sɔrɔ i m'a fɔ. N bɛ se ka fili n bɛ se ka tugu. Donc bin bɛ yafa deli i bɛ yafa ma Ala ka yafa n bɛɛ ma. An bɛ yafa deli fana. An bɛ kuma don o don auditeur ma. Olu fana an bɛ kuma. A bɛ tɛmɛ dɔw ka jimi sira fɛ. A tɛ tɛmɛ dɔw fɛ. An bɛ yɛlɛ dɔw sɔn kan. An bɛ dɔw yɛrɛ ka hɛrɛ fɔ. Dɔw ka bɔnɛ de fɔ. Dɔw yɛrɛ n'an kumana a b'a fɔ u bɛ ne de kan. K'a sɔrɔ an t'a kan. Donc olu fana ka yafa ma. Anw ta ye k'u bilasira. K'u ladi. Kɔrɔfo tɛ. Ɲɛngiri tɛ. Ɲɛbɔla tɛ. Faamuli don. Jogo dilan de don. Anw ta de y'o ye. O tiɲɛ baara n'a taabolo don. A bɛ faamu ten. O duwawu kelen in fana m'o lasegin i ma. Naamu. Ani yɛrɛ fana ka yafa ma parce que. Non yafara Ala ka yafa ma. Jɛgɛ baara. Naamu. Ablaye a kuma ka ca. A ka ca. Ko bɛɛ tɛ fɔ. A tɛ fɔ. Kuma dɔw mankan bɛ suma ko dɔw kan ka sɔrɔ ni o ye kɛra gasi ye. An bɛ n'an ye yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ an bɛ yafa ɲini lamɛnbaaw fana fɛ. O fana ka yafa ma baara n'a taabolo don Ablaye. Naamu. Kuma dɔw an bɛ ko dɔ dilantɔ. U b'a fɔ ko den bɛ bi a taba de bolo. Siga t'o la. Ko dɔ dilantɔ bɛ se kɛ ko dɔ ye. K'a sɔrɔ an ma lawuli o kama. Naamu. O k'a faamu ten. Kuma don Ala gasi tɛ ban. Naamu. N'i y'a fɔ cogo o cogo jango jamana kuma. A na diya dɔ ye. A na goya dɔ ye. Siga t'o la. N'a b'o cogo la. A bɛ goya minnu ye. Naamu. An b'a fɔ k'olu ka yafa ma. Ayiwa. Kuma la filiw don. O tɛ. O don. Awɔ. Ayiwa n'o kɛra. Sisan an b'a fɔ bisimila an bɛ don jumɛn na bi san kɔni bɔra an bɛ san kura la o kɔni b'o don. Janvier kalo tile 3 don. Ntɛnɛn don san 2022. Diɲɛ ka teli. Juma don an bɛ bi saba ni kɛ bi an bɛ fɔ saba la. Awɔ. Kabako. Alors diɲɛ ka teli. A ko bɛ ten. Fasiribaw sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ. An bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ ye min ye ka se ka o kumaba ɲɛfɔ mɔgɔw ye. An b'a daminɛ de sɔrɔ o ye faso yɛrɛ ka fasiri ye. Ale ni ɲɛ b'a la an ka jamana ɲɛmaa jɛ yɛrɛ b'a la dɛ. Kosɛbɛ. Kosɛbɛ yɛrɛ. A ka laseli min kɛra san yɛlɛma hukumu kɔnɔ. Hakili la o ja de don. Awɔ a b'a la ka kuma o fana kan. K'a jira k'a fɔ ko jamanadenw ye u ka ŋaniya jira k'a fɔ k'u b'a fɛ yɛlɛma kura nun ka don. K'u kɛra sigi k'a fɔ ba sen fɛ. O de kama Kolonɛli Asimi Goyita ye tasibila ye ka ɲɛsin jamanadenw ma. Ani fɛɛrɛ dawale minnu kan ka se ka tigɛ walasa jamanadenw laɲini minnu kɛ olu ka se ka lasabati a kumana o taabolo ninnu kan Ablaye. Mali ko ale kɔni y'a jira CEDEAO la k'a fɔ ko sigi ka fɔ ka d'a ye. O kɔfɛ sa CAN 2021 min bɛ taa janvier kalo 2022 kɔnɔ ko minisiri Musa Atayer ko ale kɔni ye a jira k'a fɔ ko samatasɛgɛw ka wuli ka u jɔ ka cɛsiri jamanadenw fana ka u senkɔrɔma don Ablaye Dan ko kaman dayɛlɛ ka ɲɛ ka boli ka taa sanfɛ fɔli kɛlɛkɛla walasa u ka se ka pan ka ɲɛ ko Bankas Nara Banamba Jabali ko Mali finitigiw kɔni sera ka dankari kɛ Bamaci caman na o yɔrɔ ninnu na Ablaye. O kaɲi ala ko kɛ ɲɛta ye. O kaɲi. Ayiwa journal mun dit le combat u b'a fɔ kɛlɛ bɛ don kɛlɛ tɛ diya bɛɛ la dɛ. O ye tiɲɛ ye. Agowa hukumu kɔnɔ. Ko a kun jirala k'a fɔ Ethiopie Mali Guinée k'olu bɛna ɲaki. Ko a ɲakili kɔni lawaleyara Ablaye. Américain fɛ. Ayiwa. Min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw. K'u ye san 5 de fɔ ka filɛ kɛ CEDEAO ye. Ko CEDEAO kan ka lasigi dɔ kɛ walasa ka hakili la. San 5 jumɛn? Ko u bɛna fara cɛmancɛ fanga kan Ablaye. K'a fara san 2 nin kan. San 1 ni kalo 6 in ka sa. O de y'a janbula ye. Alahu akibar non kɔni ayiwa ni n ko tɛ cɛmancɛ fanga ye tuguni a kɛra fanga yɛrɛ. Ayiwa. Non ni san 5 kɔni kɛra o tɛ cɛmancɛ fanga a bɛ kɛ fanga ye parce que mandat kelen ye san 5 ye. N'olu ta kɛ san 6 ye o kun tɛ cɛmancɛ fanga ye. Parce que a bɛ daminɛ nin tɛ janvier tile 3 a bɛ daminɛ nin na. A y'o faamu n ko ni san 5 farala k'a sɔrɔ u ye san 1 ni kalo 6 kɛ u kana fɔ cɛmancɛ fanga tuguni u k'a fɔ fanga. Ani kɔni ye fanga ye. Voilà.
ayo kuma bisina kuma damino do able be maka kan folo ka foko a foro CEDEAO ye o CEDEAO fana mina jaabi dɔ kɛ karina tay ayo ni bengara ambe karina wona wala ni bengara min kan ngo ambe karina wona nsigilendo awo kɔni ya kuma bi cɛ a kuma kɔni bi cɛ ka fa kuma kɔni bi cɛ tiɲɛ la min bɛ tali kɛ assise nationale ko sigafo bayi hukumu kɔnɔna na bɛnkan minnu bɔra la ko yala k'u bɛna se ka lawaleya b'a bila a bɛ se ka lawale bɛɛ b'o dɔn bɛɛ lawaleli fɛn fɔra mun fɔra ne ye mun mɛn u tɛ se ka bɛɛ wale a bɛɛ lawaleli ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn awɔ an ka ɲɛmɛ nɛgɛ a kuma ka ca ko fɔkafilɛ fɔlɔ min kɛra jamana ɲɛmɔgɔ fɛ k'a fɔ kalata ka kɛ fo janvier kalo san 2026 ko o kɔni ma diya politiki tɔn dɔw ye a fɔ a dabɔra kɛlɛ dabɔra k'u kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko a bɛ charte sɔsɔ wa ko a tɛna se ka kɛ fewu jamanadenw ka kuntilenna ye a bila ye a bɛ charte sɔsɔ a b'u kumakan sɔsɔ gawo ko jamanaden caman kɔni bɛ yen nɔ minnu ni bi ma la ka k'u kan dɔw yɛrɛ b'a la ka minɛ ka tunu n'u ye bamaciw fɛ ko jamana ɲɛma yafara san yɛlɛma hukumu kɔnɔna na kasoladen 501 ma a bila ye u yafar'u ma o ka ɲi dɔnbaga b'a la ayiwa dɔnbaga tɛ nin na fɔ ayiwa tubarikala mais n'a yafara mɔgɔ ma fo mɔgɔw ka faamu de ko Muhamɛdi ko bila dɔ y'o fɔ ko yafara ko n ko non ko an ka ɲɔgɔn fɔ parce que ni kelen b'a fɔ mɔgɔw ye n'i y'a mɛn yafara o kɔrɔ i kirila ka ban i ka kiri kɛra i kan ka kɛ mun ye o dɔnna a dɔnna ka ban i kan ka hakɛ mun kɛ kaso la o dɔnna ka ban yafa bɛ kɛ o de ma e la bon fo mɔgɔw ko faamu n'i ma kiri o tɛ se ka yafa k'i ma mariko ma kiri fɔlɔ a ma kiri fɔlɔ donc dɔw yɛrɛ y'o fɔ mariko ma kiri fɔlɔ bu bɛ ninnu si ma kiri fɔlɔ o de b'a la tant que i ma kiri président tɛ se ka yafa k'i ma fo mɔgɔw ko dɔn parce que n'i kirila sisan a bɛ dɔn a karisa kan ka ɲagi a kan ka nin sa hakɛ kaso la ani nin ka kan ka kɛ ni sariya n'o kɛra jamana ɲɛmaa bɛ se ka yafa et puis yafa ye fila ye fo 3 président fo mɔgɔw ko faamu an b'o fɔ mɔgɔw ye maintenant est ce que a fɔlɔ n'o y'i ko mugu ka k'i jɔ ka mugu ka ci la président bɛ se k'a fɔ non an tɛ mugu ci a la an b'a si kaso kɛ o yafa dɔ yafa fɔlɔ ye a fila n'u ko i bɛ san 20 kaso kɛ président b'a fɔ n b'a yɛlɛma ka kɛ san 10 ye o a bɛ se k'o kɛ a sabanan n'u ko san 5 don i ye san 1 kɛ ko to ye fɛn naani an yafara a y'a bila voilà ni yafa 3 don ni yafa 3 don voilà fo mɔgɔw ko faamu tabarikala mais tant k'i ma kiri kɔni yafa tɛ k'i ma o tiɲɛ voilà o kɔfɛ nam ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko min bɛ Ethiopie ni Mali ani Laginɛ ko olu kɔni ka ɲakili lawaleyara AGUA ɲɛmɔgɔw fɛ au cadre d'échange des partis politiques pour la réussite de la transition k'olu kɔni a jira k'a fɔ fɔkafilɛ fɔlɔ min kɛra jamana ɲamakalatɔw siratigɛ la jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko a ma bɛn olu ma min bɛ tali yɛrɛ fana kɛ Mali Wagner naliko la ko jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ma bɔ u jɔyɔrɔ la u ye kunnafoni fɔlɔ minnu di k'a fɔ ko Wagner tiyɛn ko Russie kɛlɛcɛw de bi yan ko u bɛ u nɔ la k'u ma yɛlɛma don kunnafoniw la coronavirus bana b'a la ka walankata kosɛbɛ walankata dɛ 30 ni 70 ni 4 juma don o tɛ hɛrɛ ko kuma bɛ ka caya a ma deli ka o bɔ Mali la 30 300 tɛ dɛ 300 ani 70 ni 4 donc o cayara o cayara ko minisiri kɔni bɛ taara aéroport la pankudi kɛnɛba kan wasa k'a dɔn a ko bɛ cogo min na labɛn minnu sabatilen don wasa bana in kana walankata jango kura min bɛ nanzaraw fɛ olu kana s'an ma yan nɔ wale ko sa lakɔlikaramɔgɔw ka gɛlɛyaw ɲɛnabɔli ko la ko ni jamana ɲɛmaaw t'a la ka ɲɔgɔn faamu ko kɛmɛjatila 7 min kuma fɔra ko bɛ fara o sara kan ko u t'a la ka ɲɔgɔn faamu o siratigɛ ninnu na ko Dr Mamar ko ka lafasa sorona donba n'o ye Maître Konate ale ni communicateur kiiritigɛlaw kɔni b'a la ka muru sɔn ɲɔgɔn tigɛ kɔnɔ ko bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ Umar Marko ma a bila na sini kan ka la fɛfɛtɛ k'ale jɛni bɛ se k'a bila u t'a bila sini dɔ de ka nka ni avocat ni juge bɛɛ ni ka kɛlɛ don n'olu bɛ kɛlɛ la a man di ala kɔni ayiwa sama 2 ka kɛlɛ zuzani jɔyɔrɔ tɛ kuma ka ca dɛ info matin ko IRD bɛ sira min kan o ye tɔnsigiba balalen min wele ko congrès extraordinaire janvier kalo in tile 16 k'u bɔ o sira de kan sisan ko san 5 de fɔkafilɛ kɛra CEDEAO ye ko bɛna fara donna tɛmɛ fanga kan bila ye ko CEDEAO bɛna ka jaabi di janvier kalo tile 9 nata ye ko politiki tɔn dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu fɛla tɛ nin ye
Chorno Umar Has Diallo ale be kasula kaso ko ay nafro do ngana mo kaso jume kaso bomba ole ne ko kuma gacha ne ale kun ye dine ko ni bato ko ministre de war be fuka so be ma mais de haji wari ko do haji wari bala de haji de million flani ko ya ma kamena ni ko lutane million flani ko frani ngonga magacha ma bakele ni ko ka million flani ko frani ngonga wari be chana aleta te odi aleta haji ko yo côté haji dum wari bala ma kelengele million flani ko don ne waje million sa wala o lu dum bita bakele ni ko de bita ikale je do wari be wala kan nyuma bodo sanama no ko fanado sabama ko de ale depuis IBK fangata fo gouvernement mini gouvernement o mo sabo mo gouvernement ale bubu ani hamadou ala kay nala no ko na ya wala ale san wolo le ke fangala jakoba ko aywa o ko fesa o barbar ko shini anyina na ka fo fien o daga de ama o liberté provisoire ko jisu na jabi di ama shini aywa ala ga jabolo amina l'indépendant ko di ko cadre de champ des partis politiques pour la réussite de la transition lu ko na jira ka fo sandur ko kuma mi fora ko ko ni ye so su ko ni keto ko utro fanga ka ko ni te chamanje fanga ible aywa ndato ko mana ko Goodluck Jonathan ale makon ne no ba ko ya no arabado ka kon sedo ka la sigi bamme wulu ko sewmo extraordinaire malika la halaw kan abna la somi folo kalo kle konon ton ko abna bon ko ya awo mimi office du Niger ko luka samba fla sanwore samia ko ni la bomba la kake ga ko nyinanta man ko sabula ko la kana balia ani nyo famia balia ni naflo ko gelia barka ko sube laben no singro ayu ni so wada ko na fon telik ma wable ala ka hakli mandam amina ala ka san here dam ala ka jamana basi ka kolosuma amina ka hakli mandi anga nyemama ka sedi anga sadar suma amina wala anga makroba ul duwa ala ko ke sino mali ambiro mina gelera de akuma ga changu so ko ni ba do ni tabla taka na ma mena be sisi ochen fen kala ma fla ulu ke mandi ka nyo sugi wala anga jatemna ko semero na sa hakli ka bladu sunya abanga nyemoy ali azizu ko kata kalo wora kata sandurula o ka ken hakli ni fere wala kana keni fa wa fotanga ketan wo binani kelewere andun ti kele fesiza ambi basigi de fe kele ta na fansiza wala o ka ken hakli o kana fangala jede o ka jamana laje jamana den laje nu ka here nu ka dambe wala ka to ni ma to na freli dala o me sansa wa min fora ga wa sanduru min fora nulu dana clanchela o kan o ka usa me sanduru o kan u ka sabali sanduru ka jame ouais ne ga la kan in sandam ne to ka fu nu ba fika jamana ka basigi anga era soro o ka ke berebe o ka berebe na berebe no abi bembema ambi tane ganya menu ya ka mundi be kele bi ni furku wili tabi blataka jamana tina sigi yibi gonia ko ji kalam fla dinyo so gide achemani basi ba ko ni te kumbo nulu faral na kara kumba kelenye abage baloy aka gelene donc mba fe ko lu fu yebbi we nek la dil kan na ga fuli uluma ala ku son hakku nyman ibe ga ka mangan wule be ga ko na gila ma wule ko nyana mala de ay awulla de biti kalata dron sikatola donc ko sabali de kalata mangane bo na fa na besse no la ka keni surtout am wati mina 6 ans anganya ma ka don do be ubuko c'est buko France buko Amérique buko donc o ka kene hakli ni fere voilà wasa jamana don fana kana wulu ko très bien no voilà anga la America mba be fotuguni anti se ko folda parce que ni ame eni ne bla kuma parce que do le bala men ni do tan le men anti kuma tuguni donc amba fo ni che ko kloma jola uni che ko kanuna uni che ko deme uni che ko hakli nyumana uni che ko tamana parce que à Ali 31 allez ailleurs que vraiment bancaire ou ben nana un série que nous on fait en bouffo là maintenant c'est là am ta Bamako ñaari Bamako ko commune woro de bala sigida woro de bon kon mais ko sonu bla ke sigida tay yelama kuma ni mo sonu ab ke tay mais sigida woro mais e kon di Bamako de bi kati don am nakadi ko fo
mais il a Bamako, il kanga Bamako don. Commune 1, ani commune 2. Au lieu que qui et Boudon. Commune 1, qui je le do. Commune 1 qui nga chanable. Commune 1 me damne mi yere folo, mi ni gani bodo. Commune 1. O de commune folo, Bamako galé. Commune folo be damne mi. Je le woute de. Ah, je le woute de. Abi damne Bamoni ponde la. O Bamoni pon. Ni sera Bangoni pour moi donc comme une émission de c'est la fala voilà parce que Bangoni comme une émission Bangoni la volo Bangoni Razel Bulkasum Bougou Djeli Bougou Djeli Bougou d'abord Bulkasum Bougou Doumanzana Fadigla Korofina Sud Korofina Sikoroni 600 ouye Bougouba Aningomi Faraka. Donc Bangoni de Sigdaka Chan. Voilà, donc ko Bangoni, Bangoni Razel, Djeli Bougou, Bulkasum Bougou, Doumanzana, Fadigla, Korofina Sud, Korofina Nord, Sotiba, Sikoroni, Bougouba, Aningomi. Donc Razel nga fo Chebounin ni non oye Bangoni ka secteur yi wala o be Bangoni ka bo ni dara Bangoni secteur be Bangoni la ki sabe bo Bamako la ulu ka bo secteur bala Bangoni bala Jikoroni bala Nyamakoro bala ulu kimbe mais o kin kono secteur de be voilà donc ulu te ki o te quartier de ulu est secteur de quartier voilà maintenant o de commune 1 astafurla commune 1 taye o de ni Sikoroni abijo la ngomi tala astafurla maintenant commune 2 commune 2 est quartier tani kelende commune 1 est quartier tande ambasega kan anko Bangoni Razel Djeli Bougou Bulkasum Bougou Doumanzana Fadigla Korofina Sud Korofina Nord Sikoroni yamena maintenant commune 2 o quartier tani kelende o est jumé Nyarela Ambiromina Bagadaji Mennakura Bozola Misra Hippodrome Kenzambougou Bakari Bougou Sanfil ou TSF zone industrielle Bougouba Aningomi Ninde Uluki d'accord Amisega kan Nyarela Nyare Biromina Bagadaji Touré Biromina Mennakura Sofa Kim Biromina Bozola Bozo Biromina Misra Wene Raka Kinye Hippodrome million Kikoro 15 ans Bougou les 15 ans Bakari Bougou TSF sans fil zone industrielle usine Biromina Yavamu Bougouba Aningomi bon am Biromina obligate Nyare la cité du Niger voilà allez budgéter sans fil de fait au cas quartier ça quartier voilà donc ninde commune flanu que quartier donc don wore mbi quartier wore dima donc bomo quartier amba fo mogo ye donc mogo monta don ni bi commune enna ika quartier flé Bangoni Razel Djeli Bougou Bulkasum Bougou Sotiba Korofina Sud Korofina Nord Sikoroni ni bi commune de nek commune oy ñaare la Bagadaji, Mennakura, Bozola, Misra, Hippodrome, Kenzambougou, Bakari Bougou, Sanfil, zone industrielle, Bougouba, Aningomi. Mais commune 2, on est bon, tout est bon, tout est bon. Bon, King Korosaba, ou bien. King Saba Koydume, Bozola, Nyarela, Ani Bagadaji. Ninde King Saba. Après, vous êtes Dravela Fraga. Parce que Dravela est mon ou Dravela Fraga. Parce que Bomako, Duba Sabo Mumbu Mara, Kelen Sigilendo Nyarela, Kelen Filendo Bagadaji, Kelen Filendo Dravela, Dravebe. Bagadaji, comme 3 fois 6 ans. Maintenant, Bagadaji, tu le béo. Nitara Nyarela, oui, Nyareo. Maintenant, Ulu Karafe, Bozola, Alibi, Bozo Bidangana. Ni tala na masa fera yoromina ni dona serge ide pontige e bi bozo lu ko soye jila hali sisa hali bi o bozo be mais ki yere be parce ki de utogodi ulu de utogodi kima bozo la te woro la bozo la ta fo suba krefla voilà parce que ba fo bozo la bozo sirindo yoromina mais tala nyefe ki be a togota asna avec ki togo chien wa krati ki togo ah d'accord ya famu katana fo ina famela la be bozo la voilà kata badala kata fo ina kofe
o bɛɛ bɛ wele bozo la ka taa bɔ suguba yɔrɔ ninnu voilà donc n b'a fɛ k'o de fɔ ye bi wari kala sini o sini kɛnɛ dɔw wɛrɛ bɛna fɔ ye tuguni kosɛbɛ mais jumadon n b'i ka kati fɔ ye n b'a to e yɛrɛ ka fɔ ye o tɛ yan ayi e k'a fɔ b'a to e bolo k'e fana ka ɲininka fɔ ne kɛ o tɛ wa ayi Baboyi Traoré jite kanbɛ ala ka tila hɛrɛ amina ka san ja n'a jara a kana ja an ko a kana ja an kɛrɛfɛ a kana ja an kan ala k'a kɛ an b'a jabagaw la ala k'o kɛ o y'a nafama ye kosɛbɛ i ni ce an ba